kuma fɔlen kɔrɔ o tɔ ye dalamaga ye mɔgɔ dɔw bolo ko kura don mais anw bolo ko kura tɛ parce que an ye nin kuma in fɔ a mɛnna parti politigiw ciliko kuma o politiciens détruire ko kuma o kuma caman wɛrɛ bɛ yen ne ye nin minnu bɛɛ fɔ ka tɛmɛ hakili la je mérite d'avoir le bénéfice du doute. Parce que nous avons bien fait transition d'amener en santé. Vous avez d'abri fait fait. Vous avez janfa ou janfa fait. Vous boire ni kofé sera ni fin au fin. Il y a bien fort à l'avance. On dit nous au bas calama. Mais il se trouve que mon robert ni mon robert confond. Non un trauma yamara sila. Watila allait méga sur nous soutenir. Mais moi je ne les ai jamais soutenus. Ni à l'air où les chiens chama. Ka yira la ka fɔ a bɛ sira min ka sira ɲuman tɛ kɔfɛ a tilala ka n ka tiɲɛ la segin ne ma ale kelen tɛ dɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan o vidéoman ka dɔgɔn min tun tɛ Saint Colonel dɔnkili da mais n y'a fɔ a bɛɛ ye n ko Saint Colonel dɔnkili in dali u k'a jɔ ko wɛrɛ de b'a kɔfɛ parce que depuis 2020 anw ye taasira caman ye an bɔra ko caman kalama kabini président de la transition ma sigi concertation do anw bɔra kɛnɛma ka manifester a vidéo kɔrɔ caman bɛ n bolo an y'a yira k'a fɔ ko in jɛlen tɛ bɛnbɛn bɛ ni janfa b'a kɔrɔ kabini i bɛ ka régime kɔnɔna na ni stratégie kelen minnu tun bɛ yen ninnu nana continuer ni o de ye bon mɔgɔ caman bɛ ka a lakale plateau sanfɛ un peu partout ko Assisi tun ko parti politique ka ci ou bien ko peuple ko parti politique ka ci Assisi ma deli k'a fɔ parti politique ka ci an y'a ye k'a fɔ ninnu ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ka parti politique tɔgɔ tiɲɛ ka politiciens tɔgɔ tiɲɛ pour que u yɛrɛ ka na se ka u yɛrɛ ka politique kɛ mɔgɔ minnu bɛ n dɔn ka taa 2020 2021 2022 2023 2024 fo ka na se 2025 ma ne tɛmɛna plateau caman na a bɛɛ la n b'a fɔ clairement n ko parti politique tiɲɛni ko kuma min bɛ mɔgɔw da journalistes vidéomans radio animateurs blogueurs a bɛɛ bɛ mission na mɔgɔw tun ma dana depuis le début. Parce que surasi dɔw de y'u bila mission na pour que ka politique mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ka politiciens tɔgɔ tiɲɛ parce que u bɛ fɛ ka politique kɛ mais u bɛ siran politiciens ɲɛ sur le terrain politique mais o bɛɛ n'a ta min ye dabali ban o ti dɔwɛrɛ ye o ye manque de respect manque de considération ani manque de sérieux nin bɛɛ tɔɔrɔ bɛ jamanadenw kan maliyɛnw bɛ nin bɛɛ degun kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ nin lahaliya in na kuranko dɛsɛ bɛ yen baloko gɛlɛyalen don mɔgɔw tɛ ka baara sɔrɔ kuranko sababu la bɛɛ ka baara tiɲɛna bɛɛ bɛ degun kɔnɔ sani solution ka ɲini u la u bɛ taa ko concertation régionale région na ko parti politique ciliko kuma et puis résultat kelen de bɔra fan bɛɛ ka na u y'a labɛn k'a d'u ma ka tila ka a di ka segin ka na quoi a b'i n'a fɔ n yɛrɛ ka lettre sɛbɛn ka taa k'a dɔ ma o tigi ka segin k'a ci ne ma ka kɛ i n'a fɔ ale de y'a ci mais an tɛ jigin ninnu na koyi les autorités de la transition ceux qui n'ont aucun respect pour les Maliens minnu ma Maliens bonya u ka sira tɛ Maliens ka degun na u ka sira tɛ tɔɔrɔ min bɛ Maliens kan u ka sira foyi t'o la walahi an tɛ jigin olu la u ye mɔgɔ minnu sɔrɔ région na ville wɛrɛw la ani extérieur du Mali la ambassade la ka taga o fara ɲɔgɔn kan ka nin kuma in don da an bɛ jigin olu de la a y'a bɛɛ noté dɛ mɔgɔ o mɔgɔ taara a kɛnɛ kan kelen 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 a y'a bɛɛ noté a kana ɲinɛ hali kelen kɔ walahi a bɛɛ y'u ka mɔgɔ wa mɔgɔ kelen t'u cɛ la n m'a fɔ mɔgɔ minnu ripostera dɛ mɔgɔ kelen t'u cɛ la min bɛ jamana in ka hɛrɛ fɛ tɔɔrɔ min bɛ maliyɛnw kan hakili la o kan ka t'o kuma de kɛ insécurité bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ ala ye diɲɛ don o don da mɔgɔw bɛ sa hakili la o kuma de bɛ taa kɛ zone d'insécurité minnu yɛrɛ la u taara u sɔnna ka taga parti politique ko kuma walima parti politique cili ko kuma fɔ ye walahi o zone kelen o kelen bɛ yen a bɛɛ kan ka bɔ ka manifester parce que an b'a dɔn clairement u bɛ ka taa dugu minnu mɔgɔw représenter k'a fɔ ko olu de ko parti politique ka ci o dugulamɔgɔw ma bɔ u yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɔ dugu na u y'olu de labɔ u ka kuma dugudenw bɛɛ place la c'est comme n ye min fɔ aw ɲɛna n k'a ye to ka bɔ aw ka vidéo kɛ vidéomaniw kana to ka kuma in bɛɛ fɔ aw place la vidéomaniw ka nan de bi nin désordre in na
jamana in ka clé a mandu ye ima ya ni sente modo olu de be bok mabe transition ka ban to ko sila mandu le parce que olu fana balo de be désordre ni na hal ni jamana de bebe sa aw ka haketo kuma la tant que olu bu ka dunta soro c'est bien donc élection nous na utara modo de la kata kuma be place la sinon élection kono mogo te élection be ka boka manifester n'a soro u be parti politique ci ko de la walma n'a soro bu ka sécurité ko nu ka courant ko nu ka balo ko de joro la amida na yemi be alors en be guerre de la jamana bi kɛlɛ de la mais u ye sɔrɔsiw dɔw de ta k'u blabla ambassade ni consulat dɔw la gouverneur kɔni bɛɛ ye sɔrɔsi ani préfet ni sous-préfet o ma dogo mɔgɔ si la gouverneur ninnu bi région o région na gouverneur ninnu bilala yen nin n'a ɲɔgɔnnaw de kama donc kabini bi maliyɛnw kan ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an k'a dɔn min don et région si man ka sɔn ninnu ka kumaw place la aw ka dugu lahalaya a b'aw de bolo dugu tɔɔrɔ n'a degun a bɛ aw de kan gouverneur talen don en charge chaîne minnu b'u nɔfɛ naaniya la olu talen don en charge mɔgɔ o mɔgɔ y'u ka mɔgɔ ye ambassade la jamana kɔ kan a bɛɛ talen don en charge degun t'u kan peut-être olu bɛ dɔɔni sɔrɔ k'a ci u somɔgɔw ma mais a degun in bɛɛ bɛ aw de kan parti politique cili ko kuma tɛ dɛ droit réclamer ko de don ni ninnu degera sariya janfali la nin cogoya in na bilahi u b'a kɛ bɛɛ la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ justice kɛcogo la bi bi in na justice bɛ ka fonctionner transition ɲɛmɔgɔw de u ka vidéomanw bɛ bɛɛ nɛni u ka vidéomanw bɛ bɛɛ dɔgɔya u bɛ bɛɛ buruja u bɛ dɔw yɛrɛ menacer de mort foyi ti bɔ a la mais il suffit que dɔ ka dɔ fɔ autorité ninnu bɛ dɔ ka dɔ fɔ sɔrɔsi dɔ ma dɔrɔn u bɛ minɛ ka taa tugun donc région kɔnɔ mɔgɔw Mali ka ɲɛtaga aw ka région ka ɲɛtaga a bɛ aw bolo diaspora mɔgɔw Mali dugu o dugu bɛ yen nɔ ko maliyɛnw bɛ yen jamana o jamana bɛ yen ko maliyɛnw bɛ yen Mali ka ɲɛtaga wallahi a b'aw bolo quel que soit le pays où vous êtes aw kana sɔn cogo si la u ka mɔgɔw u k'aw influencer nkalon kan mɔgɔ minnu welela u tɛ région représenté u taara ville min na u t'u représenté ko dɔ de manigansera u ni gouverneur ni ɲɔgɔn cɛ ani u ni consul ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ k'i da de o kan et puis il est temps que mɔgɔw ka bɔ silence la dɛ il est temps que mɔgɔw ka bɔ silence la bɛɛ ɲɛna ko ale de dadelen don tɔw sɔnnen bɛ ninnu ye alors que mɔgɔ si sɔnnen t'u ye. Personne n'est d'accord avec ces gens-là. Personne, je dis bien personne. Personne n'est d'accord avec ces gens-là. Ubi ka fɛn o fɛn kɛ transition ka daminɛ fo bi a kelen tɛ u bɛ ka min kɛ jamana ka intérêt kama. Que ça soit des concertations, que ça soit des assises, que ça soit des dialogues, u b'a fɛn o fɛn kɛ u b'a k'u ka intérêt de kama. Dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation o kɛra yan nɔ mɔgɔ minnu man di ni marifa b'u bolo ko k'u fara ɲɔgɔn kan u ka kuma ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ mun taara b'o kɔnɔna na. Ko ka garadi di ninnu ma ko Assimi ye candidat ye mun y'a to u ye candidat ko kuma in yɛrɛ bila parce que u b'a dɔn ko Assimi ka popularité binnen de don bi Assimi ni diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana taa élection na u b'a dɔn Assimi tɛna hali 5% sɔrɔ donc u ye Assimi ka candidature ko kuma in bila u nana ni ko ka 5 ans di Assimi ma wa a bɛɛ y'a mɔgɔ kelenw de ye dɛ a bɛɛ ye Assimi ka tila mɔgɔw de mɔgɔ minnu bɛ ka balo transition na minnu bɛ ka so san transition na ka du sɔrɔ transition na ka mobili sɔrɔ transition na ka muso furu transition kelen in kɔnɔ olu de don. C'est eux-mêmes. Problème bɛɛ lajɛlen ye olu de ye. Parce que tant qu'olu bɛ dumuni de sɔrɔ facilement, tant qu'ils ont l'argent facile là, u t'a fɛ jamana in ka bɔ nin lahalaya in na. Bon, tant que ces militaires-là aussi sont assoiffés de pouvoir, mɔgɔ min fana b'u diyaɲɛ kuma f'u ɲɛna k'u kɔlɔkɔlɔ kuma dumanw f'u ye, u bɛ tugu o de kɔ. Wallahi mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ bi bi in na, hali Mali kɔ kan, min t'a dɔn ko ça ne va pas. Au début, quand on le disait, ils nous ont traités de tous les noms. Mais kɔfɛ a nana dɔn min ye min ye et village kɔnɔ mɔgɔw ni yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw tɛ ka bɔ k'u ka degun fɔ diɲɛ don o don a duguba yɛrɛ kɔnɔ mun sera ka ɲɛnabɔ don o don n'u m'a fɔ ko centrale nucléaire bɛ nalen centrale solaire bɛ nalen carburant 9000 litres bɛ nalen dɛ 9 millions de litres wa tonne hakɛ dɔ bɛ fɔ bile la ko bɛ nalen an tɛ foyi y'an ɲɛna a fɔ Mali ma sɛgɛn nin ma a fɔ an bɔyɔrɔ man jan nin ma. Ne kɔni ta tɛ ko kura ye ko ye bi ma ne bila nin kuma ninnu fɔli la o de ye sababu la kabini transition ka daminɛ fo bi ne ma sɔn ne ninnu ka jɛ ne ka jɛ man gɛlɛn koyi i ni ne ye hakilina kelen an kun tilenna ye kelen dɔrɔn an bɛ jɛ mais ni ne tɛ kelen an hakilina tɛ kelen foyi t'a to an bɛ jɛ de toute façon n bɛ min fɔ aw ɲɛna tant que anw ma Mali in bonya wallahi mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in bonya tant que an ma jamanadenw bonya mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamanadenw bonya tant que an m'an ka hakɛw dɔn k'an kun tilenna dɔn k'an mɔgɔ dɔn ka jamana in degun dɔn wallahi an tɛ bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔna na ninnu bɛ se ka taa cogo di dans les régions dans des villes et hors du pays
avec tous les problèmes qu'on a, quand tout n'y est parti politique, tu dis que comment jamana sera niveau mina kaka anga bo klonga qu'on a na boy awere nyabe ko ke jugol dembayatigu de be des chefs de famille minnu ka bara tiena ONG fen datura bara yoro fen datura hali to bo gena minnu kuma bara la bolo c'est des chefs de famille vous fana malion de kaka ku ka demba balo fen tara chômage la ka sawe ko courant gay ni be mago bu ka demba balo la ni be ka demba balo de gumbula eux sont sur quel minute quel mec ou glon fanga la qui sont absorbés de pouvoir là kongo tout là minoro tout là wa kalo sara ko problème tout là non sont ko problème tout là habite au de là donc il est temps qu'au Mali on bonya il est temps qu'au Mali bonya et il est temps qu'au moroto ka degun fana dominer quand on dit ces militaires politiques là ou bien ces politiciens militaires là il ne s'agit pas de l'armée malienne hein. L'armée malienne c'est les femmes que tous les Maliens soutiennent. Mais ces autorités militaires-là, tous les Maliens ne les soutiennent pas. Hein. Tous les Maliens ne les soutiennent pas. Hein. Voilà, transition, on n'est pas obligé de soutenir la transition. On peut soutenir la transition sans soutenir ces gens-là, les autorités de la transition. Parce que nous, nous pensons qu'à la transition va continuer. Donc la transition-là, c'est pour tous les Maliens. Mais ces militaires-là, on sait qu'à faire bien, mais en même temps, les politiciens militaires ou les militaires politiques là. Ou le bec à coco ou bac ou intérêt